Malien asi peplu aw be foleno ne to tigara yagni ku faladi a blanta bla o ya sumalien ko yede ame mardi la le 18 novembre 2025 terroriste bora kan video bla 600 ko lube loloni ne yelela di funa ya sorola o lahara loloni sino mali loloni konte naw dale no aw basinji flala ayene jabi o dongo ni yora kele mi flani ay video do ken yora la kaw jolen fle loloni dugu kono nyen kali ala la o de ga boni fembe ni armée ka kuma nya haram ay la mere malien ni video kera ama kle worona ne labi tara loloni dugu konna la uma erkele soro loloni aw era nyeba la mo shite bolon kono utara bi ma o bolo la fon kan ali minute bisaba dafale o ma ke loloni u boli to de flani ka bo loloni fala kono na fe parce que o ba do ga fo ko armée be sira la kana tout d'abord ka fo ye mali kene ka bon surasu ka bazite loloni surasu ka bazi be sigaso de kancheba e sigaso ni loloni nyonche kilomètre bidru de do o yoro façon de kadu ye kene ka bon surasu ka bazi anu daga yoro ni localité munu ka jan u be boli ka tu ka ko kene ka soro ku yera nyini jona ali marfatigi bisaba be se ka ta dugu kama ne sorasite sino mime aw bolo no no na be civilu bolo abe son ka o jonya aw te face à face fe o bajangara ka yo exemple yirana ya so fara encore ya no lu o yirana ya abe son ka se ya o donc maintenant 600 pour ka loloni na fe kene kola ni ko jaba kene loloni do tomati kene loloni do loloni joro ka bon ko dugu malikola loloni ka o ma son ka kola boronu yede barsa siterni fe on fe meteme a bebe teme loloni sirare fe kono do ko dugu ka wuli ka boy olu yere te se ka sigi dugu min kono o de kabako ye parce que o ba donc a fo sans permis jigi nanyo kuma tengu la ko ka objectif te ko ka sigi dugu kono jakuma ta shaka fugar de ala ko nyina enkin dala dugu kuma be fo kungo de kono ni bi jokene kane ne ya mine yante malita ya la tuguni o de cheyai comme ça na fo région be cercle do ba bulo na mali on ka fo bela jele nyana mali armée be loloni bini ya kle duru de kele make loloni dugu konna la armée donna no sans résistance chemi kumbo musomi kumbo kele kera yani be se loloni made donyana ale ni tabakoro wa sanfe kele de boyana we munge utara minne da sirala malheureusement anga mobile flyer la mine kan mogomasa blessé léger saba wa oma convoi la jo avion e bunteli ke shumi bora nunu na kunu haka yere tala ku godo dobo la kata village do la katu nyagami mogo tula armée taru kama foi do nyeshi Côte d'Ivoire frontière ma yolu fune gain sentre aleni ko laba awre ne be sirala mobile balaka boli to mi uja alors ame yoro mine ko 600 lolonina lamini chetsegi kumba en fetuguni nemi madala korobo surasu bete mi na ube kele boloka surasu ka bazite ne ngamba do armée bina fere betike pour que force ka tu nola chema che bolo de ibi disi wa civil bolo la ngolo ne nyakoro goshili min dara nununga u seno avion seno ku bunte sans relâche la ka toteo force me kene kan biu kama ubolu don ngodo ko njante mene unolu karla nona o labana mi na nga jango laje afla dabla na dabla nama dabla amo kita ichara banawa amo mogobe laluma ladi fato ka furu kono bokela ni akalu nani di aw bega ga shuye fan befe burushati sur burushati est-ce que aw ba ye ble ko kele kono ku yanga ni mogo in faga o bega filmer ka yira bela aw ye ble an kene be to mina ubo don wa blessé léger sabadoron were sur la mine de fe chef d'état-major tara ulaje ame dogo ku ye ala ku noga ya jona kana faso kuma bo anga jango ulaje o malien mogo be se ki to i dogole tu kono kebe dugu kono na contrôler to di ali sansa ne be kuma la ofe armée be bara la kungo kono dugu ga doke buntelu ni sa olu tu la kungo kono lai dugu kono na kono ne be ga sans interdit awma wa mana ke dien wo kono kungo kono obe kele de ka bo AS dugu kolo kan c'est vrai armée be lolona lamini bebi momoli bi ga ke fan befe mais mi nyonte basi do ga sigi lolona laminu la jona sino nu kulo daraka ka utara ka boy ube na de na odume yoro mina utisonga gere o fere o ga tege senga sino bunu venger civilu la de olu be ni yede ba foko trahison utesega jo awnye uba na foko bunu dimi bo civilu la sisa oni beko fe amena jato sisoko jabi docteur fo mi e galon tigani fo diplôme akoka ya ga diplôme soro yoro mi no le lettre chi malima ka foko galondo jato sisoko ma dogo France 24 ka bena akoko olu alena politique ngon to kuni terroriste tika be ngon bolo ko ka barake ango taira da folo. Moi je suis convaincu que cette organisation que nous sommes en train de mettre en place qui
qui tend aujourd'hui la main au JNIM pour ouvrir le dialogue peut être la clé, peut être la sortie de crise que nous attendons. C'est dit Kaba. Jato Sissoko kɔfɛ terroriste ka porte-parole principal n'o ye Wassim Nasri ni y'ale siɲɛ filanan fana k'a fɔ Zena a b'i tintiya kan yɛrɛ de k'a fɔra ale jɔn y'a fɔ ale parce que ale n'u terroriste ɲɛmɔgɔ baw de bɛ kuma téléphone na o ko terroriste ko ale ma k'u ni Mali politique mɔgɔw k'u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ko wa ko kumakanw b'u ni ɲɔgɔn cɛ o kɔrɔ b'a yira k'a fɔ terroriste bɛ ka ŋaniya fɛn fɛn ta k'a ɲɛsin maliyɛnw ma u ni politique mɔgɔw de bɛnma kan don k'a kɛ Mali la an k'o dalilu lajɛ. En parlant de gouvernance commune, ce qu'ils ont dit, ce qui m'a été dit, comment dire, j'avais pas les négociations, mais les attaches prises avec des figures de l'opposition, qu'elles soient locales, toujours au Mali, ou en exil, de un, de deux, qu'elles soient islamistes ou pas. C'est ça qui est important. Ils savent qu'ils ne peuvent pas rentrer à Bamako, drapeau noir au vent, etc. Et que par ailleurs, même s'ils y arrivent, ça va faire un contre-choc et la junte aura un soutien régional, etc. Mais s'ils arrivent à capitaliser sur le mécontentement des oppositions qui se multiplient et se cumulent contre la junte, là, ils pourraient arriver à quelque chose qui est tout à fait de l'ordre du faisable en termes de gouvernance islamique, si elle est dans le même registre de ce qu'ils font déjà sur le territoire. Parce que Bamako, ça fait beaucoup d'ennemis. Entre les opposants en prison, les exilés, les journalistes, les associations, il n'y a plus personne. Donc Bamako est en train de construire d'une certaine manière les conditions dans lesquelles le JNIM pourrait arriver à créer cette coalition. Et pourquoi je dis ça? Parce que le JNIM, c'est lui l'acteur militaire. Mais seul, il peut pas, il a besoin d'acteurs politiques. Et même, paradoxalement, si ça arrive un jour, d'une façon ou d'une autre, c'est peut-être ça qui éloignerait le JNIM d'Al-Qaïda centrale. O Malien ni kuma bɛ ka cari parti politique kelen foyi tɛ Mali kɔnɔ min ye video kɛ ka bɔ k'i cɛ ka bɔ nin ko in kɔrɔ u ma sɔn hali bi an bɛ lakɔlɔsiw la ne fɛn fɔr'i ma e jogo ou soit i nen tɛ fɛn min na n'i ma kuma an b'i bila minɛn kɔnɔ fo ka taa fɔ i kumara don min nka an bɛ nale o siga kana don aw la aw kana dute o la mais kuma laɲini ye jumɛn ye c'est très important maliyɛnw ka nin yɔrɔ faamu u ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ politique mɔgɔw b'a ko la faransi dɛsɛra dɛmɛbagaw dɛsɛra politique mɔgɔw dɛsɛra JNIM dɛsɛra ka fara terroriste jɛkulu fɛn o fɛn bɛ Sahel kɔnɔ barisa an y'a ye dalilu la mercenaires ɲagaminen n'u u t'u la u y'u ka force labɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka na u base Mali kan a kɛra sentigɛ ni ko laban ani malo aw m'a ye Bina tɛ ka bɔ kɛnɛma tuguni yan a bɛna mun fɔ maliyɛnw ye maaw lasegin kɔfɛ dɔɔni Bina de ko jusqu'à nouvel ordre ko essence den kelen o kɔrɔ b'a yira hali citerne den kelen tɛ don Bamakɔ ko fo ordre ka bɔ olu yɔrɔ la an k'o lamɛn fɔlɔ. Anw fɛnɛ ye laɲini kɛ k'aw ka isansew gasuwale k'a bɛɛ lajɛlen doni lajɔ fɔ nouvel ordre o kɔni a b'o de makɔnɔ ni ordre kura bɔra an yɔrɔ la ka lasaw ma aw bɛ se ka don nɛ. Nin bɛ fɔ don min na fasodenjuguw yɛlɛla mais armée tɛ kuma cɛ min bɛ jamana kunna bi terroriste b'ale dɔn nka bi a bɛ cogo di ko citerne den kelen k'a tɛ tɛmɛ gasoil fara kérosène kan cɛdenw b'u jɔ de kungo kɔnɔ o de ye ne dabali ban kungo kolonfin fantan n'a ba tan ka convoi la jɔ ka seli kɛnɛ ka bɛn na ka tila ka sira ta cɛ de tɛ se k'i kunkolo b'o ɲɛ. O Malien a ma kɛ malo ya hɔrɔnya la est-ce que Bina bɛ se ka kuma mɔgɔw bɛ citerne dontɔ de a dontɔ ni force min don a bɔtɔ n'o force kelen don o convoi kelen de bɛ taa bila port la tuguni kungo réalité ni vidéo tɛ kelen ye dɛ u yɛrɛ dama bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ o dangaden dama don patron ko foyi tɛ tɛmɛ k'ale den kelen k'a tɛ tɛmɛ employé ko tiɲɛ na ko dɔ bɛ ka tɛmɛ dɛ Jato Sissoko kɔni a y'o fɔ sɔrɔ an ka jɛ an k'o lamɛn fa bɛ chiffre dɔ fɔ ko 200 k'a bɛ 200 bɔ. Habituellement, il fallait à Bamako et au Mali environ 250 citernes par jour. Et aujourd'hui, c'est tous les 3 jours qu'on voit 400, 500 citernes qui rentrent. Anw fɛnɛ ye laɲini kɛ k'aw ka isansew gasuwale k'a bɛɛ lajɛlen doni lajɔ fɔ nouvel ordre o kɔni a b'o de makɔnɔ ni ordre kura bɔra an yɔrɔ la
ka lasaw ma aw bɛ se ka don n'a zone bila zone minɛ a bɛɛ bɛ ka bɔ aw de da dɛ aw de bɛ dɔn na aw yɛrɛ ma sinon jɛmɛ bɛ anw de bolo rythme an m'a changer cogo min an ja de faransi dɛsɛra yɔrɔ min na ninnu tɛ aw ye sitanɛ tigɛ minɛ nka aw bɛ to a la u wulila yan nɔ an ye jara lajɔ an ma jara lajɔ décision tɛ décision min kɔfɛ jara b'o décision de kɔnɔ bi a bɛ cogo di wa an ka citernes bɛ don n y'o fɔ maliyɛn bɛɛ ye n k'an ka to armée kɔ ala ti mɛn citernes bɛ boli u yɛrɛ ma ka sɔrɔ convoi yɛrɛ t'a nɔfɛ n'an bɛ taa an bɛ se ala ka barika don mali la wa ninnu bɔra ka don sisan kɛnɛ kan bɛn na sɔrɔdasiw ni cɛma bɛn u ni musoma bɛn sansan ye ala kama a ye najɛ ni ye senu ye sansan wallahi externe bɛ ka don dan foyi de t'a la n'a jara mɔgɔ min ye kɛ mali fɛ n'a ma diya i ye kana kɛ mali fɛ an kɔni an b'an faso de fɛ. D'abord ne bɛ autorité fo parce que essentiel a bɛ na anw de pressé len don parce que malien tɛ patience t'anw fɛ quoi le malien n'est pas patient alors que aw tɛ fɛ malien yɛrɛ bɛ mun kɛ fɔlɔ a bɛ mun kɛ. La population est en train de faire quoi? A bɛ mun kɛ la. Donc, à Djoro et Mouye, Mimana Woulo veut critiquer donc. Les critiques là, ça ne paye pas. Et donc, il faut passer par l'action d'abord. Ne au Québec, c'est gâteau fort. Ne Moko ka fin fli. Et Aklina Indoumain. Il faut donner. Il faut le dire. Mais ils sont en train de dénigrer les gens alors qu'ils se tuent pour nous. Na au justice au bab là, mais le pays sera en branle. Non. Au te kako ereo. Non, au kako ereo. Si c'est une solution bien. Au bébé, autant si yoro là, ma ban. Le Mali reste le Mali, mais eux sont ailleurs. Mais au lieu de quoi de miri, hakli bon te mo doya, mais hakli au bien donning quoi. Amaga c'est sur la fiala. Donc arambati. Donc en moto face ça majorana. Donc on a que moto face majorana. Majorana. C'est qu'on sur la fiala. Amaga c'est sur la fiala. Wati na fulkan ba mi bolo kanisi Mali autorité bela jelema, ani sika so autorité bela jelema o ka wuli ka jɔ la. Kada kan bi olu sababu la an bɛ ka essence sɔrɔ lafiya la. An b'o fo dantɛmɛ wale la quoi parce que olu kama bi an bɛ ka essence sɔrɔ lafiya la. An b'o fo yɛrɛ yɛrɛ an t'o sara sɔrɔ an b'o fo. Wa tiɲɛ yɛrɛ a bɛ ka sɔrɔ lafiya la sisan. Awɔ. Aw ma sɛgɛn. An ma sɛgɛn. Nin waati na folikan dɔ b'i bolo ka ɲɛsin Mali autorité bɛɛ lajɛlen ma ani Sikaso autorité bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ b'a dɔn ala ni olu sababu la ka wuli ka jɔ la bi Sikaso ka bɛɛ b'a la ka essence sɔrɔ lafiya la kuma ka bɛn i bolo nin waati na ka ɲɛsin o ma. Bon an bɛ Mali tentigiw bɛɛ fo parce que olu de kɛra sababu ye an bɛ ka essence sɔrɔ nɔgɔya la an b'o fo k'o barikada wa an b'a sim fɛnɛ barikada mais an m'a kɔ quoi nka n'ale y'a bila yɔrɔ min na an bɛ yen parce que gɛlɛya nin waati ko de don quoi a bɛ ban quoi.